an filɛbagaw foli ni tan no be ka taa aw kelen-kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la aw be ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ jamukan min kɛnɛ kan o de dankɔrɔba kɛnɛ an y'a fɔ ɲɛna ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye anw ka kɛnɛ ye kɛnɛ mandi de don kɛnɛw la sahalenba de don kɛnɛ in kɔnɔ foyi tɛ kɛ ni dankɔrɔba ko dama dɔrɔn tɛ an bɛ dankɔrɔba ko de kɛ o hukumu kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka denmisɛnnin lamɔgɔ dɔ ma mɔgɔkɔrɔbaw kumakan don ko denmisɛnnin tigɛ kɔkɔ ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni an wulila ka se an ka denmisɛnnin dɔ ma a fɛnɛ bɛ dankɔrɔbaw fɛ barika d'a kan a b'a tigɛ da yɔrɔ dɔn a b'a sen da yɔrɔ dɔn a b'a sigi cogo dɔn a b'a wuli cogo dɔn n'o ye Karina Nampi ye donc ne kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ Karina kɔ yala tɔgɔ in yɛrɛ de ye Karina ye wa ka se ka nɔgɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen na anw bɛɛ lajɛlen ka lafiya ne ni aw k'aw t'aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan o fan ka foli d'aw ma ka se ka fana nɔgɔ bɔ ye Karina ko la aw ka se ka lafiya sini ma sinikɛnɛ aw ka se ka lakalita ɲuman sɔrɔ Karina ko la o kumana bi an bɛna don jamukan kɛnɛ kɔnɔ Karina ça va? Oui, ça va, merci. Ko bɛ ka ɲi? Ko ka ɲi. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Kosɛbɛ. D'accord. Yani an ka don kuma kɔnɔ n bɛ fɛ i ka acapella fitinin kɛ ka mɔgɔw hakili lajigin fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don kuma kɔnɔ. J'espère que o tɛ kɛ baasi ye. Ayi, a tɛ kɛ baasi ye. A ka ko bɛɛ de ka nɔgɔn. हम तुम्हारे हैं ये है सनम तू मेरे प्यार है तू मेरी दिल है तू मेरी जिंदगी हम तुम्हारे हैं तुम्हारे सनम cɛ ni ka ko bɛ n tɛ se ka nin kelen ni i jɔn k'a lajɛ ni n bɛ se ka nin fɔ ne kun pourtant n y'a ɲini ka nin répétition kɛ dɛ mais n ma se ka se dɔnkili na de quoi ok Karina nin diyara n ye an b'a f'i ɲɛna k'i bisimila jamukan kɛnɛ kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɔn Karina ye jɔn ye ka bɔ yɔrɔ jumɛn Karina bɔra jɔn ni jɔnw na yani ka kuma daminɛ n bɛ an lajɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ani aw yɛrɛ o diyara n ye a ye n wele weleli diyara n ye n nana ka wele lamɛn o diyara n ye n tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Bafune Keita Bafune Keita ni maninka ye n tɛ sani Manu wala maninka bilalen Endukan dɔnkilida la ka bɔ Sikaso région na n'o ye Kalana ye an bɛ don min na ko bi n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako ma Sotiba Karina bɔra jɔn ni jɔn na ne bɔra Jame Keita la ka bɔ Dɛm Gindo la Allah Manu wala ayi a ka ɲi sa n tɛ fɛn fɔ maninka bilalen Endukan dɔnkilida la o bɔlen maninka fɔ wala ok i Keita ni diyara n ye kosɛbɛ n y'a dɔn ne ni n filɛbagaw ma caman ye faamuya sɔrɔ Karina an bɛ fɛ ka dɔn e ka dɔnkilida a daminɛna cogo di depuis ni ma nin bɔ kabini n ka dɔgɔn ni n bɛ télé lajɛ parce que n ye Hindu yɛrɛ kanu n ba de fɛ donc Hindu kanu donna n na ni n bɛ télé lajɛ o ka Hindu muso dɔ bɛ a tɔgɔ ko Karina Kapoor ale de kun ka fɛnw ka di n ye kosɛbɛ actrice do donc ale kun ka fɛnw ka di n ye n b'a ka dɔn kɛcogo ni fɛn kɛ mais n ye art yɛrɛ daminɛ ni dessin dessin kun ka di n ye n kun bɛ dessin kɛ depuis ma nin bɔ depuis n bɛ deuxième année troisième année la dessin ka di n ye ka b'o la poème sɛbɛn kunkurunin kun ka di n ye ekɔliso la hali ni min kun b'a fɛ ka diɲɛ kuma ni min fɔ min o bɛ na ne b'a sɛbɛn ka di pourtant ne hakili b'a la o wagatinin ninnu fana n'a kɛ dessin ko in filɛ nin est ce que i ma dessin dɔ kɛ ka di ne yɛrɛ ma donc a daminɛna ten mais i bɛ masaw ka ko dɔn kalanko ma nɔgɔn u ma quoi donc o ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ donc n ye n jilaja ka kalan kɛ parce que a kun ka di n fa kɛ n ka kɛ docteur ye donc n taara n ye lycée kɛ mais ma lycée laban n taara infirmière ya kɛ donc je suis infirmière de formation n taara o kɛ mais i b'a dɔn mɔgɔ i ye fɛn o fɛn kɛ ni mɔgɔ y'i bila i ka fɛn o fɛn kɛ mais n'i yɛrɛ m'i diɲɛ ko kɛ i t'i lafiya voilà donc a nana laban dɔnkilida in ma en fait n ye lancé a la kɔnɔ mais sisan nɔ a dɔnnen e masaw fɛ k'a fɔ ko dɔnkilida in yɛrɛ de e diya n ye koyi
u ka réaction kɛra jumɛn ye a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya parce que i b'a dɔn an fɛ yan a ma nɔgɔn d'abord na dɔnkili ka di bɛɛ ye k'a lamɛn i nisɔndiyalen don i nisɔngoyalen don a ka di bɛɛ ye k'i soulager ni k'i morali remonter ni dɔnkili ye mais a man di mɔgɔ si ye i somɔgɔ ka kɛ dɔnkilidala ye chaque fois i bɛna sɔrɔ fɛn dɔ ni gɛlɛyani dɔ bɛ sɔrɔ a ko la i tɛ k'a fɔ k'i bɔra a so yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ kɛ yɔrɔ min na mais ka bɔ famille la dɔnkili tɛ da famille min kɔnɔ a ma nɔgɔn au début a bɛ kɛ choc ye u bolo ka taa fara maninkaya yɔrɔ kan u b'a fɔ ko maninka tɛ dɔnkili da donc si je comprends aw fɛ yen nɔ fɛnɛ mɔgɔ fana si tɛ yen min bɛ dɔnkili da maa si tɛ dɔnkili da n tonton dɔ kɔni tun bɛ fɔli kɛ guitare fɔ mais dɔnkili da la a ma bɔ an ka mɔgɔ la d'accord ni a fɔlɔ kɛra ni fɛn bɛɛ fɛnɛ bɛ daminɛ kelen de la o kununko de kelen tɛ se ka fɔ bi kɔni jati bɛ se ka daminɛ kelen na ok Karina dɔnkilidaya daminɛ ni sisan ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ ka genre jumɛn de kɛ ne ka genre c'est-à-dire mais laadala fɔliw n bɛ a ɲagami de ka fara kanw kan ne ka genre o de ye mais kuma minnu bɛ k'a kɔnɔ a majorité bɛɛ bɛ jarabi de kan a kuma majorité bɛɛ bɛ jarabi de kan pour que ka se ka mɔgɔw kanu don ɲɔgɔn na voilà donc ne ka dɔnkili de kan o bɛ fusaya kojugu parce que dɔnkili in kɛ a la technicien de don wa caméraman de don wa a bɛɛ bɛ k'i kunkolo in kɛ tan ne ko ala n ko nin fɛnɛ nana ninnu ka bana bɛɛ wuli yan nɔ ok Karina an bɛ tɛmɛ Karina furulen don ala k'a cɛ ko nɔgɔya cɛ ɲuman ɲuman i ka di min ye voilà min tɛ keleya a ma nɔgɔn maliyɛn cɛ ala ka cɛ di ma i ka di min ye dɔrɔn an k'a k'o ye a banna Karina baara kɔnɔna na i bɛ voyager ou soit i voyagera non depuis n ye dɔnkilida daminɛ fo sisan n bɛ voyager Mali kɔnɔ mais Mali kɔ kan dɔnkilida hukumu kɔnɔ n ma bɔ fɔlɔ donc o sababuya ye mun ye bon somɔgɔw ka ko ma nɔgɔn fɔlɔ pour le moment ouais comme an bɛ kun nɛgɛ dɔɔni fɔlɔ a tɛ kɛ ni diyagoya ye parce que n'u y'a ye k'i ma changer caman bɛ yen nɔ dɔnkilida hukumu kɔnɔ u bɛ siran u den kana na falen tu vois mais n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ tu es toujours la même personne a bɛ ko tɔ nɔgɔya quoi voilà voilà concert ko bɛ cogo di concert an bɛ to ka taa wele concert la mais k'a fɔ ko n yɛrɛ ka concert sigi n yɛrɛ ye n y'a fɔ n ko mɔgɔw ka u muɲu dɔɔni fɔlɔ fo album ka bɔ voilà o b'a ko diya kojugu mais sisan an b'a ye artistes bɛ kɔɲɔyɔrɔ sumu kɛ dîner ni fɛnw e b'olu kɛ non olu tɛ ne ka fɛn mais mariage dîner la si n bɛ taa o la o ni boîte kɔnɔlaw la n bɛ taa fɛn voilà n bɛ taa animation ninnu kɛ olu la prestation ninnu kɛ mais kɔɲɔkɛyɔrɔ la ka taa i b'a fɔ ka dɔnkili da ka fasa ninnu da non ne t'olu kɛ mais dîner kɛyɔrɔ ninnu na n bɛ taa marié ni ninnu ka fɛn na n bɛ taa animation kɛ olu la quoi voilà Karina e ko ko i tɔgɔma min ka ko jari ye i tun bɛ min ka actrice min ka film suit i bɛ se ka an hakili lajigin a ka dɔnkili dɔ la n'a sɔrɔ dɔnkili dɔ bɛ a ka film dɔ kɔrɔ o soit a bɛ film dɔ la ka o film dɔ tɔgɔ fɔ an ye pour que k'a rappel a la a film dɔ tɔgɔ ye Asoka je pense que dɔ mɔgɔ caman ye o lajɛ donc a ka film dɔ fɛnɛ tɔgɔ ye Kasamse a ka film dɔ fɛnɛ c'est-à-dire a ka film ka ca quoi en fait a ka film ka ca mɔgɔ caman b'a dɔn c'est-à-dire Kasami yɛrɛ filɛ nin ne tun y'o répétition kɛ o fɛnɛ tununa ne na n desani ko Kasam hey Kasam ki Kasam si हमको प्यार है ये सनम si ni yɛrɛ de don ko natɔ de ɲinɛ na dɔnkili cogoya kɔ n'o tɛ ni yɛrɛ de don mun ye ni yɛrɛ de répété ani wagati na Karina ni mɔgɔw bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ artiste kunda ou bien
i n'a fɔ artiste kunda ou soit ni dɛmɛbaga dɔ b'i la i ka baara kɔnɔna la? Si manager bɛ n bolo. Oui, manager bɛ n bolo sisan parce que i b'a dɔn muso kelen ka baara a ma nɔgɔn. Voilà, ni mɔgɔ caman ye mɔgɔ caman laɲini ka kɛ n ka manager ye mais a caman ma sira sɔrɔ mais an bɛ don min na komi bi ni min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n bɛ se ka fɔ alhamdulilayi an bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ wa mɔgɔ ɲɛnama don. Ne tɔgɔ? A tɔgɔ Jibi Style. Ok. Ala ka aw to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. A bɛ kuku kala. Awɔ, a n'a muso bɛ. Awɔ, k'a n'a muso. Kuku. Karina, baara in kɔnɔna na mɔgɔ tɛ don foyi la ten. E ka rêve ye jumɛn ye? Baara in kɔnɔna na tiɲɛna ne ka rêve ye dɔnkilidalaba caman bɛ yen nɔ a ka di n ye n'olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Mali kɔnɔ yan fɔlɔ, Mali kɔ kan ka voyage baw kɛ i n'a fɔ Tanti Umu Sangare, i n'a fɔ tonton Salifo Keita ninnu, tu vois, Tata Rokia Traoré ninnu, voilà, ni Jawara ninnu, tu vois non, voilà. Mais i ka baara bɛɛ bɛnnen don dɔnkilida dɔrɔn de ma ou bien i bɛ baara wɛrɛ kɛ? Non, n ye kɛn yɛrɛ ye baarakɛla fɛnɛ ye. Ma mɛn kosɛbɛ n ye baarakɛyɔrɔ dɔ dayɛlɛ c'est-à-dire o ye huile nappe ye n bɛ yiridenw bayɛlɛma ka kɛ tulu ye min bɛ an kunsigiw bɔ ka an sɔniw bɔ k'a ɲɛsiw janya ka bonbonsiw janya. O bɛɛ b'a la? Voilà. Voilà. N na taa munumunu. Kunsigi kɔni tɛ an kunna sanga ni waati musɔrɔ de kulonkoni bɛ ne kunkolo la. Voilà, donc o ye n ka baara dɔ ye a bɛ feere Mali la mɔgɔ ni i bɛ fan o fan n'i y'a commande a bɛ se ka yen sɔrɔ donc a bɛ Faransi fɛnɛ comédien Fanta Ilaner ale de bɛ Faransi ta gérer la yen quoi. Voilà. Ayiwa sini ma sinikɛnɛ Karina jɔ o jɔ fɛ dafɛn bɛɛ c'est vrai i ma san 50 san 60 ninnu sɔrɔ fɔlɔ mais est-ce que i hakili b'a la n ka denmisɛnnin dɔ tugun kɔ mɔgɔ min bɛ se ka na ne fɛnɛ ladege don dɔ la? Si. O mɔgɔ bɛ yen? O mɔgɔ bɛ yen hakili b'a la mais n b'a fɔ olu ɲɛna u ka kalan kɛ fɔlɔ. Voilà, n b'a fɔ ɲɛna u ka kalan kɛ fɔlɔ. Mɔgɔ denmisɛnnin caman bɛ yen u b'a fɔ an b'a fɛ ka k'i ne b'a fɔ awɔ ne yɛrɛ ye kalan de kɛ fɔlɔ donc kalan kɛ fɔlɔ. Voilà, n'i ye kalan kɛ tuma min na an bɛ bɛn a tɔw ma kɔfɛ. Oui, mais u kɔni gɛrɛlen bɛ n'ale sa en fait. Donc aw bɛ répétition kɛ ɲɔgɔn fɛ? Si souvent u bɛ na n bɛ répéter mais n t'a fɛ u ka accrocher na kosɛbɛ u kana na ɲinɛ voilà kalan kɔ tu vois. D'accord. Karina, kunun dɔnkilida taabolo ani bi dɔnkilida taabolo e y'a faamuya cogo di? Ne ka faamuyali fɔlɔ ye min ye fɔlɔ dɔnkilida la dɔnkili kɔnɔna la bilasirali kun ka ca kɔnɔ kosɛbɛ. Ni i bɛ conseil ɲini i tun b'a sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ mais bi o dɔgɔyara kosɛbɛ. Ne ma fɔ a banna dɛ nka a dɔgɔyara kosɛbɛ. Voilà, donc ne ka faamuyali ba yɛrɛ ye min ye o y'o ye. Mais e ɲɛna o sababuya ye mun ye? Bon, a bɛ se ka kɛ komi wagati yɛlɛmana min ye en tout cas n t'a dɔn ni kɔni nana de mais quand même ça a changé, ça a beaucoup changé en fait. Tu vois, il faut k'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ parce que n'i ye dɔnkili caman kɔnɔna lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔmatigɛli ka ca kɔnɔ ka tɛmɛ kuma nafamaw ma kosɛbɛ ou bien kɛlɛko kuma ka ca kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn ka bɔ ne yɛrɛ bolo an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ka an lamɛnbagaw ladi fɛn mais ni an tora k'an yɛrɛ damaw fɛn voilà tu vois donc hali n'an bɛ kuma minnu fɔ a ti don kulo la walima o tɛ voilà donc f'i yɛrɛ fɔlɔ ka exemple ɲuman di fɔlɔ. Voilà. Donc yani i k'a fɔ ko karisa ka nin kɛ i yɛrɛ ka kɛ. I yɛrɛ fɔlɔ ka kɛ. D'accord. A filɛbagaw n y'o de fɔ ɲɛna n k'an bɛ dankɔrɔbako dama dɔrɔn de kɛ yarɔ nin ko ye dankɔrɔbako ye dɛ. Karina an bɛ taa ɲɛfɛ hali sisan nɔ album ko hokumu kɔnɔ a baara bɛ sen na i ni dɔ bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a baara kɛ ou soit i bɛ dɛmɛbaga ɲini na? D'abord
financièrement n bɛ dɛmɛbaga ɲini na en fait mais baara kɛcogo fɛnɛ na a ka di n ye ni dɔw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais manager bɛ na taa kuma n'u ye ni temps b'u bolo n'u sɔnna a ma a bɛ diya n ye kosɛbɛ n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon ni dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais halisa a ka di n ye ni mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ka voilà an bɛ n'u invité album kɔnɔ n'u sera ka temps sɔrɔ ka na a bɛ diya n ye kosɛbɛ voilà. Karina i bɛ mun fɔ denmisɛnninw ɲɛna an ka bi dɔnkilida taabolo la ladilikan jumɛn de b'i bolo ka di denmisɛnninw ma pour que an bɛ se k'an kɔfilɛ kunun na. Ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ne ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ ne m'a fɔ n ko mɔgɔ kana ka style kɛ dɛ mais an ka essayer n'an bɛ dɔnkili da kuma ka bɔ a kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔ bilasira dɔɔni quoi o de ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que ni yɛrɛ y'a mɛn ko dɔnkili an bɛ message de ci an bɛ message de ci donc message min bɛ ci il faut que a message ka kɛ ɲɛlila ye a kana kɛ tiɲɛni kɛla ye quoi voilà. Ayiwa an bɛ ka se an ka jamukan kuncɛyɔrɔ la nin muso in nin ma ɲi dɛ yafa nin muso in nin ma ɲi dɛ mais i bɛ dɔnkili da Hindukan dɔrɔn de la ou bien kan wɛrɛw b'a la? Non Hindukan dɔrɔn tɛ n b'a da Hindukan na français b'a la komi n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na n bɛ kanw ɲagami français b'o la Hindukan b'o la souvent anglais bamanankan fɛnɛ b'a la évidemment. Bamanankan in dɛ anw b'o de mɛn o bamanankan in ani français in e ka dɔɔni f'o la tan peut-être n bɛ se k'o suɲɛ parce que n bɛ dɔnkili suɲɛ ta yɔrɔ ɲini de la n tɛ k'o sɔrɔ o. Wato batakitela hatun bɛ sɛbɛn janye koyi sogo bi wulala bajibalo bɛ woyola kɔnɔ bi sana fɔɲɔbalo bɛ tela olu wato f'i ye ka so wɛrɛ jɔnya dibi bara don tɛ se la la ni ma kanu ye n tɛ se la la wa fɔ ye ko na pi modeli no he wa fɔ ye ala foyi ma mɔ ɲɔgɔn na fɔ ne kan ka go Karina nin diyara folika laban jumɛn b'i bolo ka di i ka faniw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan? Folika min bɛ n bolo ka ɲɛsin n ka faniw ma n b'a fɔ n k'u bɛɛ ni ce sabula u bɛ non seulement u ye n kanu mais hali ni ne ye fɛn kɛ min ma ɲɛ réseaux sociaux kan u bɛ fɛn u bɛ n ta inbox kɔnɔ ka n ladi donc n b'u fo la kosɛbɛ ladilikan min bɛ mɔgɔ bilasira o ka di ne ye kojugu ladilikan dɔw bɛ a bɛ mɔgɔ lanɔgɔ mais min bɛ n'a b'i bilasira olu ka di ne ye kojugu halisa u ka continuer o fɛ n'i ye fɛn kɛ k'u ɲɛ b'a la min ma ɲi n ka carrière ma min ma ɲi ou bien min bɛ kɛ sababu ye ka n ka fani dɔgɔya o ka kuma ni ye n bɛ kuma mɛn. O ye hakilina ɲuman ye. Karina i ka nin baara in kɔnɔ kuncɛ kuma la est-ce que i ni Hindu dɔw surunyalen don ɲɔgɔn na? Si ni Hindu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ. Awɔ ni Hindu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana in kɔnɔ yan? Jamana in kɔnɔ kuma bɛɛ n bɛ taa ambassadeur la ni mɔgɔw bɛ n wele n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛnw bɛ réseaux sociaux kan yɛrɛ. Ni coronavirus banna fɛnɛ an bɛna fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hindu? Awɔ Hindu. Tabarikala den o kuma na an kɛra fɛn ye. Ka ban ni tubabuw b'a ɲɛnabɔ sisan a ban ni Hindu de ni ɲɔgɔn cɛ. Ok Karina i ka nali diyara n ye an bɛ foli belebeleba d'i ma k'a di i ka manager ma vraiment fɛnɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye ale de sɔnna ni ani i jɛra ka baro kɛ bi an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ka i kanuba bɛɛ lajɛlen fo ani aw yɛrɛ o diyara n ye kojugu halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo an kanu tɛ minnu dusukun na Ala k'an kanu don dusukun na Ala ka bolo mɛn aw ka baara la an filɛbagaw ni ye an ka jamukan selen a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ foli ta ni taga di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bɛ yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ni masa in man ka jɔn na don n'a nataw kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan bi ta kun ye Karina Nabi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maninka muso aw k'an bɛn diɲɛ don duman dɔ la.